أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أهل بيته طيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم يلا تندوك ولي من دونك صلي على كربك محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة كرين رلون أني ما من تقولوا لني بارا من كليه فوق سيدون لبا ما على كننا وبلا جلين يولا نمبر أمبو فول كان من دمنا كشيا كمان شيء هنا لبا يبركي بعدين تبشر فلا جبا maliko kan amba fo ko wale nyima sanga an wati bela jelena au kanyama dalila biwajuli kene konna na amba wala donia ka fo ambi safo komin konna na donyumana afana karama sayyid sharif usman madan haidara ka furula kabben desamur kalo kle folama samba fla ani mugani nani amomso ala mahinana la basi tantraore ni oye afana karama sayyid sharif usman madan haidara wolo banyumai kabben akafatuli san sabanama al-islamiyya de matomba mimbe jien kono jami'iyatu ansaruddin we al-qur'ana kalam baboloda donyumana dugu kono o ke dugo don kenaye ani tashibla kenaye kalase amamso sanmaima basi tantraore kafara donyumana fureu bela jelen kan hakaja jin al-islamiyya shu bela jelen yo wele bla al-islamiyya yo wele jabi ka bo fan chama fe ka donyumana segere amba wala donya ka fo al-qur'ana kalana shin chama ni kana sanmain konnana ka dalailu khairati kalan shin chama ka suratul yasin kalan shin chama hal saka dugo ke bamato ye kerengerele yana amamso basi tantraore al-qur'ana kalam baraw bane sadaqallahu kalana an karamo fe imam tahir sidibe misralola anga je anga nyimado fe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السحر والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختمنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق ركابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط
واسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطينا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وآفينا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة ومع القرآن، وارحموا جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنثا، وفي القيامة شفيئا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وآفينا بعناية القرآن، ونجينا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاعة، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناعة. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالة، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانة، وبالدال دنوة، وبالزال زقاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفى، وبالسين سنعة، وبالشين شفاعة، وبالصاد صدقاء، وبالضاد ضياعة، وبالطاء طهارة، وبالزاء زفرة، وبالعين إلمة، وبالغين غناعة، وبالفاء فلاحة، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام اللطفة، وبالميم موئذة، وبالنون نورة، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإلى أرواح أصحابه الأخيار رضي الله عنهم، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا من ناصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين
واجعلنا من ناصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا من ناصر الدين، واخذل من خذل المسلمين ولا تجعلنا ممن يخذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فالحمد لله رب العالمين. وتمنينكو أستاذ سالف السقوبة دكنا فلالاسي kene sanuma in konnana alqur'ana aya labanka min kera ka alqur'ana kalan kunce anya min sora ola anga je anga nyama daw bakara abena o aya sura ma aya mi aya kemefla bishiki anduru aya mi ni jalaza sigi je kono silame o togola ni do kala duma kaye do ke shuyi ni mogo kɛmɛ be bi kɔnɔntɔn ni kɔnɔntɔn min ni aya kalan ala sɔnna an ka kuranɛ bɛna o aya de ma k'a yira k'a fɔ an bɛ musokɔrɔba min ka kɛnɛ kan jɔn don maa min ni ala yafara ma jɔn don min ye ala ka maaba ye ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ rabbana la tahmilna ma la taqata lana bihi واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين. أيامنا ني على بافو كافو كو جون أي ني على دي ديلي ني على كنا فندو كن أو تسمين كرو نيام بيكا ني فين كو فمين تس أتس فمين كرو على كنو دا أنكم ميمي داوكا كو على يافا أوندما ني يافا دي أرجينا بسرو ni yafa de ala ka diɲɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ ala yɛrɛ b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yusiru alaykum samaa a ko n'aw ye ne ala deli ko n ka yafa aw ma ne ala de ye yafa tigi ye n'i ye yafara aw ma sankaba hɛrɛ m'a jigin hɛrɛ o hɛrɛ bɛ kabako la m'a di aw ma ne de ta don n y'a da aw kama ne tɛ taa sugu la n tɛ sanni kɛ n tɛ feere kɛ n y'a di aw de ma. Mais chaque jumɛn b'a la f'aw ka kolonɲɛ ka sɔnɲɛ ka koton ta la ka to ne ala kɔ n'a y'o kɛ m'a di komi dirara n'a caman de di a ye na tila k'a fɔ komi nafolo di n'aw ye ne ala yafa deli ka to n kɔ n bɛ denw di n'aw ye ne ala yafa deli ka to n kɔ a ko ne ala b'o bɛɛ kɛ aw ye ala bɛna mun de fɔ a ko ne de ye aw ma ye ko in tigi ye ne de ye hɛrɛ tigi ye ne de ye ne de ye diɲɛ da ne de ta ye mɔgɔw ye ne de ta ye niw ye ne ta ye fanga ye ne ta ye fɛn bɛɛ ye o la n'a b'a ɲini a bɛ to n kɔ k'a ɲini ne de fɛ ne de bɛ se k'a di a ko n'o bɔra a ye n deli ne ala k'aw dɛmɛ aw juguw kan kuranɛ aya laban kɛra nin de ye ka ala deli ala k'an dɛmɛ an juguw kan nin kan ka fɔ nin kan ka kɛ a ye n kan ka bɛnima musokɔrɔba ka kɛnɛ kan musokɔrɔba min bi diɲɛ kɔnɔ muso miliyɔn caman bɛ furu la bilahi n'a denkɛ dalakan barika ye den caman tun bɛ bolon kɔnɔ ka fako baara ka b'u ka ɲɛnamaya la ka bako baara ka b'u ka ɲɛnamaya la mais ni nin denkɛ ye olu seginna kɔ k'u fa ko ka jɛ ka ba ko ka jɛ ka kɛ den ɲuman ye ka kɛ dujɔden ka kɛ dugujɔden ka kɛ jamana jɔden ka kɛ den ye jigiw bɛ da den minnu kan o la an b'a ɲini ala fɛ an ye aya min kalan ala k'a minɛ an bolo o la yanni karamɔgɔ nali cɛ dakuruɲɛ fila an n'o di an balimakɛ ma fadilatu Cheikh El Karim Kamafili Jalo ka bɔ Kati o la an b'a fɔ Kamafili dakuruɲɛ fila a ka n'o kɛ ka nabaga bɛɛ fo ka bɛɛ barika da ya rabbi ala ka san wɛrɛ ɲakuma ala ko yir'an na sini kɛnɛ garisɛgɛ kɔnɔ ala k'o kɛ
Alhamdulillahi rabbil alamin. O tɛmɛnen kɔ Ustaz Kamafili Jalo ni Jamiyatu Ansarudine wajulikɛla ba dɔ kati a ye dakurunya fila min lase nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na an ka jɛ an ka ɲɛmadaw. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirati wa huwal hakimul qabir. ثم استعيد ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق خمض العظام إفاضتك من قيلي قيادة النور المتصم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تحرفنا بها هي. بسم الله وبالله وإلى الله وما النصر إلا من عند الله ينصر من يشاء. بسم الله نصر من الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux, nous demandons à Allah, Seigneur de l'univers, de répandre sa paix, sa grâce, sa bénédiction sur les sceaux des prophètes, le zizéren de la création, le bien-aimé d'Allah Muhammad, sur sa saine et noble famille et descendants, et surtout bons musulmans d'Adam jusqu'au dernier. Nous rendons grâce à Allah qui nous a permis d'être ici ce soir à Dunyumana le 1er décembre l'an 2024. Ambi delba masala tandu ka barikada ka wale nyumando tabaraka wa taala alabba min funi sireyara ankan biwula dayna ka anjere ni du barikama in kono ni kene barikama in kan ambi alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ambi alika du kono biwula dayna insha Allah ulamba fo alay alanchi uladayna anga kafuni kene barika mayka nam nisgida barika mayna ode kana dalba masa ala deli kana dugo donke nam amba kasi ammum suma musukoroba salumay musukoroba nyumay nam ummi ni Allah tabaraka wa taala ye anyeda sanumay dugu anna uladayna ambi saraka bola ambi dugo dona ka nyeshi ama ka nyeshi kaburu don sanumay furu sanuma munum be akono ka nyeshi ubela jelema ambo de la bi uladayna ulambi dalba masa Allah tabaraka wa taala deli o sababu mi an kafuya ambi kishin ala fe ani nema ani hine ani yafa ako jidi musukoroba sanu mayka amen o jidi ni kaburu don sanu furu sanu ka amen o jidi islamé fure bela jeleka amen ka a horoma ni abarika a nyanamaya here ala ko o di anyeruma amen ala kira bonya kama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala kan naba bela jelefo ajaraye moko bora diɲɛ yoro yoro kan kene magwe nam ambo bela jelefo ka foli damene ankara moko bawla nam olu munu ye an yamaruya dakru nyefla nam ambi ufuku tanu ka barikada ka anga tonye mogo fu nam mogo ba fon fe kene nzoro ani munu ngani yaw biya nu ma seka yanzoro nam ambu befu ambi dugo ke aw be ka klaka dugo nyini aw bela jele fe wala falhamdulillah nam ni kene bay ni kene barika ma bay an zigi kundu nam anga na jere ka dugo ke ka qur'ane kala amma musoyi nam akaka ni aye bal ale qur'ane dunge Allahu akbar wala qur'ane bi kala doye nam o ti qur'ane dunge ay aba nam ale qur'ane dunge ale ni qur'ane kaka qur'ane bi kala aye nam qur'ane be mine amma sikatola de ni musukoroba sanumai nam dalba masa Allah ayi akufo
a ye a tanu a ka kuranɛ sanu kɔnɔna na ne ye kuranɛ lajɛ musow kɔfɛ sura n'o ye suratu nisa ye i bi basi tan kofɔ sɔrɔ ye diɲɛ filɛ basigi min na diɲɛ filɛ lafiya min na diɲɛ filɛ bi hɛrɛ min na a sababu bɔra ni musokɔrɔba ɲuman in de la ani a ka sotigi sanuma ne ye Bamada ni ye Hayidara diɲɛ bɛ ninnu ka lafiya de la bi ninnu de ye an karamɔgɔ an ɲɛ jɔyɔrɔ diɲɛ laban kandaba Seydi Seku Usmani Madani Hayidara ka a di Ala ma a ka diɲɛ basigi bi a ka diɲɛ lafiya bi Seku Usmani Madani Hayidara le sauveur de l'univers, le sauveur de l'humanité, l'ambassadeur d'Allah sur la terre. Kuranɛ ko cogo di an bamuso kan ni o ye Aba ye suratu la femme suratu nisa musow tɔgɔla sura n'i ye o lajɛ a haya 34 na Allahu tabaraka wa taala bi Aba kofɔ ye Daliba masa Allah a bɛ mun fɔ Allah b'a fɔ ya ko les femmes vertueuses sont obéissantes à leur mari et protègent ce qui doit être protégé pendant l'absence de leurs époux avec la protection d'Allah. Ni Allah tabaraka wa taala ka kuma ye Allah ko cogo di yan a ko muso ɲumanw de ye muso ye muso minnu kololen don u furu cɛw ye muso ɲumanw de ye muso ye muso minnu kololen don u furu cɛw ye u bi fɛn kɔlɔsi ka fɛn tanga min kan ka tanga ni Ala ka tangalan ye ni Ala ka dɛmɛ ye u furu cɛw ɲɛna ani u furu cɛw kɔfɛ ni ye kuranɛ ka kuma ye ni haya in ye Aba kofɔ haya di inshallah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin ni tuma de la an fana karamɔgɔ alil maqam Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara ye kɛnɛ lasɔrɔ a donnen kɔ nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na a sabatilen kɔ a sigiyɔrɔ la kɔrɔfɔ dila maaba welelenw ma fo ka taa se an mamuso Bastan Tarawele mɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnlenyana Seyida Makɔrɔba Hayidara u ye dakuruɲa 2 min lase an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo dugutigi tɔgɔ la Doɲumana Kɔnsew Safo komini tɔgɔ la maire tɔgɔ la an bɛ foli di naba bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma nin ye kɛnɛ min ni kɛnɛba don ni kɛnɛ min ni hɛrɛ kɛnɛ don ni kɛnɛ min ni dugawu ɲini kɛnɛ don kɛnɛ min ni dugawu jaabi kɛnɛ don alhamdulillah dugutigi ko n'an nana an ka foli se naba bɛɛ lajɛlen ma aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so min ma aw natɔ sɔrɔ k'o kana aw segintɔ sɔrɔ alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o la an bɛ foli di jama ma baasi t'a ale kɛra bagima ɲuman de ye ale kɛra yiriba suma de ye fɔ bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ yiriba min suma kɔnɔna na ka da a denkɛ n'o ye Sherifu Madani Hayidara ye ale ye ladili min di hali mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tɛ anw ka diinɛ na wallahi olu ye Sherifu Madani Hayidara yɛrɛ kanu bi ka da a bɛ ka kuma ɲuman minnu fɔ a bɛ ladilibaga minnu fɔ ka denw sɔn u faw ye ka musow sɔn u cɛw ye jɔn y'o kɛ Sherifu Madani Hayidara alhamdulillah o bonya bayi n'an y'o ta k'o lajɛ o ba ka kɛnɛ o tɛ kɛnɛ fitinin ye dɛ o ye hɛrɛ kɛnɛ ye o ye dugawu ɲini kɛnɛ ye kuranɛba min kalanna kɛnɛ in kan ani Dalailul Khairati kalala kɛnɛ min kan kuranɛ ye haya min fɔ ko haya in jɔra Basita Tarawele la n badenw n'an ye nin haya in ta k'a lajɛ wallahi ko caman pe an b'an fari faga o la o la dugutigi tɔgɔ la alimami tɔgɔ la Safo komini alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Kɔnsew tɔgɔ la maire tɔgɔ la
Shaka Jarak ale de tumbora kaninda kurunya kelen de fo jamaye alaka jamaye alaka sagi herala alaka here di amma domunu mega sherifu madani haydra fe alaka domnane jamana bela jelema banba munu nana ame munu dane munu do munu bora jamana jawna ane munu yerebe malekuno ya ame fuli dia bela jelmo ka bela jelenji halato ba kan salli ala rasul Allah ta'ala wa barakatuhu. Amin naba befo inshallah ka ala fo ka ala bargada ka ala kira wala nyimando ka tlaka mogo fo mogo munun kala ni kenen laben sababuye tan an kara mogo togola ay kenewo kenen laben ni genen ga boabe ay kenewo kenen sigi ala kira togola na ye bara o bara ke a bɛɛ sababu ɲuman o y'an ba in de ye nin gɛlɛn ye kɛnɛba de ye kɛnɛ min an karamɔgɔ y'a fɔ yan ko a kuma tɛ se ka fɔ dakuru ɲɛ kelen wa a kuma tɛ se ka fɔ dakuru ɲɛ kelen an bɛ ala fo ka ala barikada ka an bamuso in barikada diɲɛ bɛɛ bɛ hɛrɛ min na n'o ye an karamɔgɔ sababu ye karamɔgɔ ka se ka o baaraba in bɛɛ labɛn ka di an ma o fana ye baasi dan sababu de ye ne baasi dan tɛ a tɛ se ka kɛ o de la ne ko n ko karamɔgɔ mɔnɛ caman bi karamɔgɔ la a caman bɔ man di parce que baw tɛ kelen ye ni baw ma kelen kɛ kelen ye denw ka baara tɛ se ka kɛ kelen ye o de la kuma bɛɛ karamɔgɔ mɔnɛnen don jagoya de y'o ye mais an b'a deli ala fɛ ale yɛrɛ kama a ka musokɔrɔba sanuma in kama an ba minnu bɛ labɛn kɛ hali sisan ala k'u bila u ka baasi dan ladege parce que ni musow bɛ sɔn baara si tɛ se ka kɛ musow sɔnnen résultat o de bɛ na ni ɲumanya bɛɛ jaabi ye donc o la kuma yɛrɛ mɛ nɔgɔn ne ma kosɛbɛ kuma tɛ karamɔgɔ sigilen ɲɛkɔrɔ o bɛ ne degun dɔɔnin mais musokɔrɔba in tɔgɔ la ani karamɔgɔ jɔyɔrɔ kama n'an bɛ kuma an bɛ bana an b'a deli ala fɛ musokɔrɔba in kama an ka jamana ala k'a basigi hɛrɛ ala k'a nati a bɛ fɛ an ka kɛ cogo min ya rabbi ala k'an kɛ ten ala k'o kɛ ala kira barika la bi don yɛrɛ hɔrɔma la barika la salli ala muhammadin wa alihi sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Ami da baka bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ o mɔgɔ i bɔra yɔrɔ jan mɔgɔ yɔrɔ suru mɔgɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An ɲuman nana hɛrɛ la cogo min na ala ka bɛɛ ɲuman sigi hɛrɛ la ten. Fɛn ɲumanw natɔ sɔrɔ o kana tatɔ sɔrɔ. An bɛ kɛnɛ min kan bi kɛnɛba don. An ba n'o ye Bastan Tarawele ye. N'a bɛ fɔ a ma ko Aba an b'o ka fatoli san yɛlɛma kɛnɛ de kan an bɛ ala fo ka ala barika da Bastan kɛra mɔgɔ ye Bastan kɛra diɲɛ bɛɛ de fɛ a kɛra mɔgɔ bɛɛ de fɛ waliden naani ani yɛrɛden naani Bastan kɛra bɛɛ de fɛ Bastan n'a ye min ye i b'a fɔ k'e de ka d'a ye ka tɛmɛ nin kan Bastan a kɛra mɔgɔ ye a kɛra diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɔ a kɛra bɛɛ lajɛlen fɛ Bastan b'a denw a si wa denw de da ka don walidenw da an b'a fɔ ka ala a barika da an sa cɛ tɛ muso tɛ ko mɔgɔ min k'e bɛ Bastan dɔn k'i b'a fɔ n'i ye Bastan ye ani yɛlɛ kɔnɔna di a kɔnɔna ka di a dusukun ka di Bastan kɛra mɔgɔ ye a denkɛ ye a jogo ta n'i ye denkɛ in kumana n'a y'i ye i b'a fɔ ko de ka d'a ye nin ye tiɲɛ yɛrɛ de la an b'a fɔ ka barika da ka duwawu k'a ye badada dali ala ka nɔgɔya ye ya rabbi ala ka ye kusama yani
ni yo foli ka ko bambe dege ra na ka de baya bela jelo fo sini kene ala khaduma la ban ko ma ala khaduma ake to ben ka soli ala rasul alhamdulillah am yalla fo ka ala barkada ala min sona ka amam suka suma ile mal sa sabana ira ana kana ani auje ka an ka fo kene ka hera kon nala ama fo ko alanci shirifila modon betola ma jan foiti funa kera ka aw befu jamiyatul ansardi a ceni amuso aw minnu sona ka ni hakilla nyumaita ka fara afaka ani fami shirifila beka ka amamuso ka fatuli wajuli ke ka kila ka kurone kalansigi a togola ambe aw fo ka aw barkada ni kenai asigili aw mamuso nyumaye o Baston Traoré a kakana etere ni febe mi nga bonini o de kana ke abaye ni nga dogo abala aba kera la dikelike yoro de jemu so bela jerele mbulu ni fɛn fɛ yi sɔrɔ i ka furu kɔnɔna la ni ye abata k'a lajɛ a b'i waju sabula a ye fɛn ku muso 100 caman tɛ se ka min ku a ka furu la o la a kɛra sababu ye ka anw mɔdenw anw minnu ye a mɔdenw ye ka an kalan ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɛcogo la musobaw kan ka kɛ cogoya min na i ka furu kɔnɔ i n'i cɛ n'aw nacogo la fɛn caman na hinɛ la walidenw kanuni na an mamuso in ye an kalan a caman na bon o la vraiment an b'a fɔ de ko a ye ɲɛnɛfin bila anw na sabula a ye fɛn ku anw ye mamuso caman tɛ se ka min ku a mɔden ye an bɛ fɛn bɛɛ da nin kan kulonkɛ la an b'a dalakɔrɔbɔ an b'a nɛgɛ an bɛ ko bɛɛ d'a kan a b'a jɛna k'a ku ko sabula ni ala sɔnna ka si d'i ma ka i mɔdenw yira i la o y'i ka nisɔndiya ye o y'i ka ala barikada ye a ye o bɛɛ ku a mɔdenw ye bon o la ni ala sɔnna ka o minɛ anw na a b'a ye anw ba de ye an mamuso de don vraiment a ka kan an ka jɔ yan ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen na ka tila ka dugawu kɛ an mamuso sanuma in ye toujours ka dugawu kɛ an fa ye fana halisa ala ka limaniya di a ma basaya ye fɛn min ni a ma nɔgɔ a kasi ti ban mais halisa ala ka limaniya di an ma tagabaga ninnu ala ka hinɛ u la ala ka yafa kɛ u ye ala k'u dayɔrɔw nɛɛma ala ka an bɛɛ ka saraka b'u ye ala ka diɲɛ muso bɛɛ kɛ aba ɲɔgɔnna ye ni kɛnɛ ninnu bɛ sigi aw de kama an ka ladegeli kɛ aba la n'o kɛra an bɛ lafiya wa den barikamaw bɛ sɔrɔ ala k'o kɛ an ye kira bonya kama sɔlila rasul ni nabi dan sigi bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ safo komin na donɲuman na an fana karamɔgɔ Seyidu Sherif Usman Madan Haidara ka foro la an mamuso Baston Traoré ka bani sankunbɛ wajuli kɛnɛ kan an ma duman tigɛ aw la ni ala ye sigida wɛrɛ jira an na an fana karamɔgɔ Seyidu Sherif Usman Madan Haidara ye laseli min kɛ nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na aw bɛna o ɲɛmɔda Shirifila Jakanso kan an b'a deli ala subhanahu wa ta'ala fɛ dugawu minnu donna nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na ala k'o minɛ banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnlen na an mamuso Baston Traoré ka kɛ sababu ye ka cɛ bɛn ani kelenya sabati an faso Maliba kɔnɔ an ti sɛgɛn an ti ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye alil maqam Seyidu Sherif Usman Madan Haidara sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah tinya wilila hangalondi segati tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi segati tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi segati tinya wilila Dabali jubu ke muri